ka foli kɛ an lamɛnbagaw ni an lajɛbagaw minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la ni waati in na ni ye Mali kura ka dɔgɔkun kunnafoni fɔlɔ kɛnɛ sigikan ye bin tɛnɛ in na utikalo tile 26 san 2024 ka bɔ studio bidewuli sabanan kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ye. Mali sɔrɔdasiw ka kunnafoniso DIRPA ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ye dansogokɛlaw gosi Karidona, Tizawaten, Mali ani Algérie dancɛw la. Fan dɔ in fɛnɛ fɛ CSP Bamanciw ka kuluba kɔrɔn fɛ fɛnɛ y'a lase k'a fɔ ko sivili 20 fagara a gosiliw senfɛ. An bɛna kunnafoniw di aw ma sisan jɛmukan kɔnɔna la a kan. Ka fara o kan Isa Jawara ale bɛ an bolo nɛgɛ kan directement na ka bɔ Bamakɔ. Ale ye Sahel jamanaw dancɛw bolow lakanako sɛgɛsɛgɛlikɛla ye. An bɛna ɲiningaliw sɛmɛ a la Sahel jamanaw ka lakanalikow kan. Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ jate girimanba mɔgɔ fagalenw kan dansagokɛlaw ka dankarili kɔfɛ sibiridon na Burkina camancɛ fanfɛ marayɔrɔw la. An bɛna kuma a fɛnɛ kan sisan. Denmark jamana ka lasigilensow bena datugu Mali ani Burkina Faso jamanaw kan ka kɛɲɛ ni u ka baarakɛbolo kuraw farafina bilalenw ye sen kan. An bena detayuw di aw ma sisan jɛmukan kɔnɔna la. Ninnu de bena fara an ka lasilikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya kɔnɔna la ani Mali kɔnɔ ka tɛntɛ aw ye sisan. Aw dan ka se an ka jɛmukan kɛnɛ kan Mali sɔrɔdasiw ka kunnafoniso ye laseliw kɛ k'u ye dansogokɛla gosi Karidona, Tizawaten, Mali ani Algérie dancɛw la. DIRPA ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ye dansogokɛla kulu ɲɛmɔgɔ de gosi minnu bɛ kan ka kabayira da sigidalamɔgɔw kan. Nka CSP n'o ye Bamanciw ka kulu ye kɔrɔn fɛ fɛnɛ ye a jira k'a fɔ ko sivili 20 fagara a gosili ninnu senfɛ. An ka Mariam Kuyate lamɛn. Kunu kari sɔgɔma Woromasiri tabaw ye gosili kura wɛrɛ kɛ n'u ka drɔnuw ye n'an ko min ma ko frappe aérien Tizawaten lamini na yɔrɔ minnu terrorisiw n'u jɛɲɔgɔnw kɛlen bɛ k'u bugu ka kɛɲɛ ni Woromasiri tabaw ka ɲɛma ka fɔtaw ye u ka bataki kɔnɔ. O frappew senfɛ k'u ye jatigɛwalikɛlaw dogoyɔrɔ caman filenkolon ci ko nin waati in na sɔrdasi ba caman de bɛ k'u kunda Tizawaten kan yaasa ka dankari nin jugu ninnu na ni k'u tɛgɛ da Tizawaten kan kuda ye ka bɔ jatigɛwalikɛlaw rebelle murutilenw ani bandiw ka mara kɔnɔ minnu bɛ ka civiliw yɛrɛ bali u ka adamadenya taabolo ɲuman na nin waati in na. État-major général des armées ale ko Tizawaten be u ka kɔlɔsiliba kɔnɔ ni waati in na ko sabula fɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen talen do u bolo ni ka se ka Tizawaten bɔ juguw ka bolo kan. O siratigɛ la a ko a b'a ɲini civiliw fɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na k'u mabɔ pewu terrorisiw fanfɛla la. Ka kɔn État-major général ale ka ni communiqué kɔnɔ kumaw ye min ye rebelle murutilenw ka jɛkulu ye CSP olu ye bataki bɔ min kɔnɔ u ye armée jalaki k'a ka frappew senfɛ kunu ko dadigikɛla civiliw de la ko n'o tɛ ko olu tɛ ko civili 21 ko olu de fagala min fanba ye denmisɛnw ye. État-major général ale kɔni ye a sɛbɛntiya a ka bataki kɔnɔ ko yani frappew ka kɛ u fɛ ko jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛla fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka frappew ɲɛsi terrorisiw dagayɔrɔw de ma ni ka bɔnɛ jigi u kan. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sibiridon na Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ mɔgɔ caman fagara dansagokɛlaw ka dankarili senfɛ jamana camancɛ fanfɛ marayɔrɔ la nagakɔrɔ seereyaw ka laseliw la AFP kunnafoniso mɔgɔw ye. Mariam Traoré. Nin dangarili laban in kɛra cɛ marifatigi dɔw fɛ Barça Lugo Burkina Faso jamana camancɛ fan ka taa kɛɲɛ ka yan fan fɛ sibiridon. Nin dangarili seereya dira ma caman fɛ. Ko nin kɛra karogɛlɛya juguba de ye wa min kɛra ni fugariya ye. Ni kunnafoni ninnu dira jamana ka minisiriso min sigilen don kunnafoni di kama o ɲɛmɔgɔ Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo fɛ. A ko nin dangarili wale kɛra ma ningɛlɛn jugubaw de fɛ. K'a dangarili kɛbagaw ka kasara fanba binna musow, den fitininw, mɔgɔkɔrɔbaw ani cɛw kan. Baw k'u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Nin kɛra minisiri Ouedraogo ka laseli ye u ka jabaraniso gale kan. Barça Lugo duguden dɔ y'a lase AFP ka kunnafoni di so ka nɛgɛjuru sira fɛ ko dangarili in kɛra sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 9 waati sibiridon. Ko waati de la jɛkulu maramafɛntigi ninnu nana bin u ka dugu kan ka duguden caman ni bɔnɛ ani ka fara finitigi lakanabaga dɔw kan. Jamana finitigiw ka lakanaso lakanabaga dɔ fɛnɛ y'a lase min ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ. Y'a seereya ko su camanba de yera a yɔrɔ la n'o ye dugudenw
ani finitigi dɔw su ye ka fara mɔgɔ caaman wɛrɛw olu fɛnɛ jogini kan n'olu tara ka taa kaya o dɔgɔtɔrɔso la kilomɛtiri 45 de bɛ yen yɔrɔ ani dangarili yɔrɔ cɛ a ye min fara a ka laseli kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko jɛkulu maramafɛntigi si ma i kan bɔ ni a dangarili wale ye duguden dɔ fɛnɛ ka fɔla ko mɔgɔ minnu fagara ka fanba bɛɛ lajɛlen tun ye denmisɛn sifinw ye minnu tun bɔra dugu kɔnɔ ka na finitigiw dɛmɛ ka dingɛba dɔ sen u ka dugu lamini na ko walasa ka se k'u kisi nin karogɛlɛya wale suguw ma ka bɔ jadi jɛkulumaw yɔrɔ seereya filanan y'a yira ko jamana finitigiw ka wulikajɔ a nɔgɔnin fɛ sera ka kɛ sababu ye u ka jadi jɛkuluma damadɔ fɛnɛ ni bɔnɛ ani fɛnɛ ka dan sigi u ka nin fagali juguba la seereya wɛrɛ kaya dɔgɔtɔrɔso la ko ka ka ca ni mɔgɔ 100 ye minnu jogina k'olu bɛɛ lajɛlen tara ka taa dugu wɛrɛ la furakɛli bolo ma a dɔgɔtɔrɔso baarakɛla ɲɛmɔgɔ ye wele bila dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ma k'u bɛɛ lajɛlen ka na joona ko ka na dɛmɛ kɛ ka taa maaw ma minnu ye kasara sɔrɔ ni dangarili in sen fɛ kabiri dangarili daminɛna sibiridon sɔgɔmada fan fɛ n'o bɛnna utukalo tile 24 ma min kunnafoni bɔra a dɔgɔtɔrɔso cakɛda so baarakɛla dɔ yɔrɔ k'a lase AFP ka kunnafoni di so kan minisiri min sigilen don lakana ko kunna Mahamadu Sana ye laseliw kɛ ko duguden caaman de fagara ni dangarili sen fɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ u ka finitigiw ye wulikajɔ kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛ pankuluw ye ka se ka jadi jɛkulumaw nɔbɔ finitigi dɔw ani ka fara faso jama lakana kulu dɔw kan ka finitigiw dɛmɛ n'o bɛ wele ko VDP k'olu fɛnɛ dɔw ni bɔnɛna ni dangarili sen fɛ i n'a fɔ lakana minisiri Monsieur Sana ale y'a lase cogo min na a ka laseliw sen fɛ ka tɛmɛ ne ni sira kelen ye n'o ye dansagokɛlaw ka lamagaba ni waati laban ninnu kɔnɔna la Sahel marayɔrɔw la an ye wele bila Isa Jawara ma ale ye Sahel jamana dancɛ lakana koɲa sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ nɛgɛjuru kan direct la an bolo an ka foli b'i ye Isa Jawara n bɛ aw fo kosɛbɛ Voix de l'Amérique ayiwa ka tɛmɛ ni kuma ɲininkali ye kabini san 2015 waati la dansagokɛlaw kɛlen bɛ ka lamaga tun bila Sahel marayɔrɔ ninnu kɔnɔ a tun sumayara dɔɔni ka da a jamana ninnu sɔrɔdasiw ka wulikajɔw kan nka an bɛ don min na i ko bi dansagokɛla ninnu kɛlen bɛ ka yɔrɔ kalaya kosɛbɛ misali la Tizawaten Mali jamana la ani Tilaberi Niger ani sibiridon ta min kɛra Burkinakaw fɛ yen nɔ ayiwa mun de nana ni nin waleya ninnu ye tuguni ka kalaya nati i bɛ se ka mun fɔ an ye o kan Isa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye a bɛ komi an tigɛra nɛgɛjuru siraw tigɛra an ni Isa cɛ ayiwa an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye Danemark laseliw kɛ bi ntɛnɛ in na k'a fɔ awa k'u bɛna u ka lasigidensow datugu Mali ani Burkina Faso ka da u ka baarabolo kuraw kan farafinna o ye a yira k'a fɔ ko fangadaragili minnu waliyara sɔrɔdasiw fɛ Sahel jamana kɔnɔna la ye dankariw kɛ olu ka baaraw la Sahel sigidaw la nka u y'a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ k'u bɛna lasigidenso dayɛlɛ Senegal, Tunisie, Rwanda jamana la ayiwa ka fara o kan fɛnɛ u ko k'u bɛna na dɔ fara u ka baarakɛlaw hakɛ kan Egypte, Kenya, Afrique du Sud, Nigeria ani Ghana jamana kan sisan k'a fɔ an ɲɛna an bɛ sera an ka kunnafoni ninnu filanan kunfɔlɔ kuncɛ wagati ma awa an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka na sisan ka don kunnafoni kɔnɔ k'a tɔ lase aw ma aw k'an bɛn sɔnni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ko kura a yirala bi ntɛnɛ in na ko kura ko banisirala ye gosili kɛ Gaza kan tile kelen u ka kumaɲɔgɔnyaw maramafɛnw sɔnsɔrɔliw kan kɔfɛ min kɛnɛsigi kɛra Caire ne a bɛna
a bɛnna ni dancɛw la fitinɛba kuntala surun kan Hezbollah ye min lawaleya ka tila k'a jira k'a fɔ ko Iran ani Liban bɛ ka u kɔkɔrɔma don fɛnɛ a sen fɛ Karido na Hassan Nasrallah ye a jira k'a fɔ Hezbollah ɲɛmɔgɔ ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Tehran bɛ ka u kɔkɔrɔma don u ka Bani Sarala ka Glilo base o gosiliw kan Bani Sarala y'a jira fɛnɛ k'a fɔ awa k'u ka o gosili ma fɛn ta u ka ma foyi tiɲɛ olu ka o base kɔnɔna la awa ka tɛmɛ ni halisa kunnafoni ye komi an tun ko an bɛna kuma ni Isa Jawara ye lakanako olu sɛgɛsɛgɛliko kan Sahel marayɔrɔ ninnu kɔnɔ nɛgɛjuru tun banna a ye a yirala k'a fɔ ko a bɛ nɛgɛjuru kan Isa i tulo bɛ n na ayiwa ɲininkali ye min ye sisan kabini san 2015 waati ninnu na dansogokɛlaw kɛlen bɛ ka lamagaba bila Sahel marayɔrɔw kun kɔnɔna la ayiwa a tun sumayara dɔɔni ka sababu kɛ fɛn min ye sɔrɔdasi ninnu olu ka wulikajɔw ye jamana ninnu sɔrɔdasiw ka wulikajɔw ye nka sisan tile 2 in na an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ u ye kalaya lamaga tuguni an bɛ misali ta min kan o ye Tizawaten Mali ni Algérie frontière fanfɛla la Tilaberikaw fɛ yen nɔ Niger jamana kan sibiridon ta a laban kɛr'o ye Burkinakaw fɛ yen nɔ u ye lamaga min kɛ yen nɔ mun de bɛ ka nin taabolo ninnu lawaleya ayiwa basi tɛ a kun bɛ se ka an bɛ se ka sigi sigiyɔrɔma 2 la sabula kun dɔ bɛ tali kɛ an b'a fɔ min ma cause interne kɛrɛnkɛrɛnnenya i b'a ye sɛbɛn tun bɛ Mali ni banbagaciw dɔ ɲɔgɔn cɛ donc o sɛbɛn a yirala k'a fɔ ko o sɛmɛnna kɛrɛfɛ o kɛra sababu ye o banbagaci ninnu olu ni banbagaci jɛkulu wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan an b'a fɔ min ma PGN ni EIGS olu bɛ farala ɲɔgɔn kan kɛ kuluba kelen n'i ye an ka finitigilakaw ka communiqué jateminɛ u b'a fɔ ko Tizawaten ko o ni jatigɛ kɛwale min b'aw suguya bɛɛ lajɛlen de karila ɲɔgɔn na o kɔfɛ fana i b'a ye ko jeune ni EIGS olu ye communiqué ka taa o sira fɛ o bɛ se ka kɛ a kun dɔ ye a kun filanan bɛ se ka kɛ min ye an b'a fɔ min ma ko implication géopolitique c'est-à-dire jamana wɛrɛw fana y'u nin don a la sabula kana ɲina nin sahel jamana ninnu an b'a fɔ ko k'a daminɛ 2020 kɔnɔna la fo ka na sisan na u ye teri kuraw sɔrɔ u yɛrɛ la donc o kɛra sababu ye yɔrɔ dɔ la an y'a ye Ukraine a ma mɛn ale ko ko ale ye banbagaciw dɛmɛ ka Mali kɛlɛ donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛlɛ tɔw golobasa o fana bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ fɛn sabanan min ye ni u ye o teri kura sɔrɔ u yɛrɛ la ta o bɛ se ka na ni mun ye donc u ye moyen suguya wɛrɛw sɔrɔ parce que an y'a ye Tizawaten kɛlɛ la o ye nana ni maramafɛn kuraw ye minnu tun ma deli ka ye ni banbagaci ninnu ka bolo kan i n'a fɔ drone mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka renseignement cogoya yɛlɛmana nka nin cadre la i b'a ye Sahel jamanaw fana u bɛ ka menace bɛ cogo min na u bɛ k'u adapter o cogoya la i ye a fɔ cogo min na gosili kɛra Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ani Niger f'i ka dɔn ni jamana 3 fana olu bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna la bi an b'a fɔ min ma ko AES. awɔ n bɛna ale n'i ye o ɲininkali la Isa ayiwa hakaja Alliance des États du Sahel ale bilala sen kan Sahel jamana 3 ninnu fɛ ayiwa yaasa ka se ka lakanako olu la baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa mais hakaja mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ k'olu tɛ ka se ka faamuyali k'a la hakaja jɛkulu nin bɛ yen nɔ olu sigira lakanako de bolo ma awa ko halisa ko lakana tɛ ka se ka sabati e hakilina ye mun ye o de kan d'abord ne hakilina ye min ye fɛn fɔlɔ jamana in 3 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan bi confédération kelen kɔnɔna la kɛnɛ min don a kɛnɛ ka bon fo ka dama tɛmɛ an b'a fɔ min ma ko profondeur stratégique bi n'i ye jamana 3 in u ka finitigilakaw jateminɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ciyale cogo o cogo a tɛna se ka maa 200,000 bɔ pour un pays ni superficie bi a ka bon ni 2,600,000 km², jamana 3 faralen ɲɔgɔn kan donc nin lakanali a bɛ cɛden caman demande wa a bɛ moyen caman demande or n'an y'a ye AES jɛkulu a sigira a ma mɛn kosɛbɛ o ko k'u bɛna jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye budget jumɛn voté ni u 3 bɛna baara k'a la u bɛna mɔgɔ joli ta o cadre la minɛn joli bɛ yen bi n'o bɛ AES jamanaw tɔgɔ la donc ne bolo halisa AES baara daminɛ don donc sira b'u ɲɛ halisa sira jan b'u ɲɛ u kan ka fɛn caman kɛ cogo min na u ka fangaw bɛ se ka mutualiser u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ. donc halisa n'i ye faamuyali kɛ e ka jaabi na AES a ma pɛrɛ fɔlɔ lakanako ninnu farali la ɲɔgɔn kan Sahel dancɛ ninnu na quoi walima AES ma
ayasi muka labɛn ma sabati fɔlɔ ka se jatigɛ wale mɔgɔ ninnu na minnu ye san 10 ni kɔ kɛ i y'a fɔ ka daminɛ depuis 2015 ninnu ka kɔn o ɲɛ donc olu bɛ yen o implantélen don a mɛnna or ni ayasi ta a sigilen ni sisan cɛ san 1 dɔrɔn pe de don donc a minɛnw bɛɛ ma sigi sen na cogo min na u bɛ se ka ɲɛsin ni kɛlɛli ma ne bolo a don bɛ nalen ka bi tɛ fɔlɔ. Bon e yɛrɛ bolo sisan komi hakili jagabɔlikɛla ye teliya la parce que temps bɛrɛ t'an bolo tuguni nin solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ nin na nin waati in na. Solution min se ka sɔrɔ nin na o ye AES halisa a ka sigi sen na ka ɲa et puis u ka dɛmɛbaga ɲɛnama sɔrɔ u yɛrɛ la sabula n'i ye jamana in saba ta n'i y'olu ka budget ta i b'a ye halisa gɛlɛya dɔɔni bɛ jamana ninnu kɔnɔna la bon n'i ye banbagati ninnu k'a fɔ k'u bɛ bɔ fo jamanadenw na ka na dɔw ka kɛ a dɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnna n'i bɛ o n'a ɲɔgɔnna jɛkulu kɛlɛ f'a k'a sɔrɔ i ka renseignement poussé don ka se degré dɔ la i n'a fɔ satellite ni fɛnw ka k'i bolo i ka se k'u ye depuis wuliyɔrɔ la ensuite u kunbɛn cogo ka sɔrɔ i bolo donc bi AES a bɛ daminɛ de la AES mago bɛ dɛmɛ de la donc fo AES ka dɛmɛ joona a ka sigi a mago bɛ effectif da kɛlɛkɛ effectif na mago bɛ kɛlɛkɛminɛn hakɛ min na a bɛ se k'o lasɔrɔ joona cogo min na ka ɲɛsin banbagati ninnu ma sabula banbagati ninnu olu kelen don jɛkulu suguya caman don bi min o bɛɛ kelen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma AES jamana y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nka ko daminɛ de don donc fu ta bɛ se ka teliya cogo min na d'accord moyen caman de la. Ayiwa an ka foli bi ye Isa Jawara k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Isa Jawara ka kumakanw ye ale ye lakanakow sɛgɛsɛgɛlikɛla ye Sahel kɔnɔna na awa an ka foli bɛ a ye ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan an bɛ taa Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko samiyaji o kɛlen bɛ ka tiɲɛni don Bobo Dioulasso kɛrɛnkɛrɛnnenya la o yɔrɔ la o sigidaw la awa an ka laselikɛla min bɛ yen n'a tɔgɔ ko Sanu Jɛnɛba Njayi ale bɛ na kuma an ye o taabolo ninnu kan an k'a ka kumakanw lamɛn. I tɛ kin 2 kin 3 fara ɲɔgɔn kan Bobo Dioulasso n'i ma bɛn ni ɲɔgɔn ye ɲɛgɛnɛ jiw pɔtɔpɔtɔ dalila bilaniw dumunitɔ bɔnniw sirabaw kan ani kogojuw kɔrɔ kini kanbu ye tɛmɛbaga ye kin 2nan na. Absosodi n'a kasa yɛrɛ b'a bo fana an fana tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bali ko kana ɲɛgɛnni kɛ yɔrɔ in na voilà. I mana don dɔw ka so ɲama yɛrɛkɛni jinɔgɔ bɛ fan bɛɛ minɛnɔgɔko ji faniko ta bonjɔsi ji o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ tilen ka si ni lu denw ye bakɔrɔ sanu bɛ bɔ lu baara. N'i bɛ yɛrɛ la lu kɔnɔ n'i ka yɔrɔ lala a saniya yɔrɔ saniyanu mais n'i bɛ foroba lu kɔnɔ a ka gɛlɛ dɔɔni parce que yɔrɔ i b'i ka yɔrɔ lala dɔw b'a ta to yen soso kelen bɛ bɔ o yɔrɔ la ka tila ka to ka n'a bɛɛ ci donc a ka gɛlɛ dɔɔni. Ala ni sigiɲɔgɔnya ni balimaya gasi kama dɔw bɛ jɛ k'a bɛɛ ku i n'a fɔ kini kanbu. Bon voisin le fait wa bɛɛ ti ɲɛgɛn ji ye ji nɔgɔ b'a la modèle bɛɛ tɛ sa mais faniko ji daga a bɛɛ ɲagamu. Aw ma kuma o fɛ wa? Bon an bɛ se an ka sigiɲɔgɔn n'i y'a gasi kama o dɔrɔn sinon ko wɛrɛ tɛ voilà an kana bila ɲɔgɔn na an nana sigi hɛrɛ la an ka laban hɛrɛ la dɔrɔn. Samiya wagati lo salon ni tuma ni ɲɔgɔn na dengue bana ye ɲɛji jɔ Burkinadenw ɲɛ na maa 40 ni kɔ o le ni bana kura ni sɔrɔ min bɛ sɔrɔ ni soso sabu ye o cɛ ma 500 ni kɔ bɛna faatu an ka kɛnɛya sira maaw fɛ o sabu bɔra jinɔgɔ labila ni lora Madi Kabore bɛ baara kɛ service d'hygiène na. A kɛra faniko ji le o a kɛra minanko ji le o a kɛra ɲɛgɛn ji le o banakisɛw tɛ fɔn a kɔnɔ parce que soso bɛ fan la ji le kɔnɔ ni ji don lɔn lo donc soso bɛ fan la a kɔnɔ o fan n'o bɛ tɔtɔ a bɛ tila ka kɛ soso ye ka bɔ k'an cincin donc soso ninnu sugu en tout cas au moins 3 lo bɛ yen min bɛ sumayaba di min bɛ wele ko den min bɛ sumaya yɛrɛ di. Ale fɛ jinɔgɔ labila kɔlɔlɔ danni tɛ sumaya ni dengue bana sɔrɔ kan. Safunɛ ji b'a ra sɛgɛn b'a kɔnɔ donc sɛgɛn de bɛ siman ɲimi a tɛ se n'a ma ji woyo sira ninnu bɛɛ donc n'a don bɛnna fana o kɛra ko ni sanji nana ji ka boli ka tɛmɛ a kana don luw kɔnɔ ka bɔn bɛɛ o tɛmɛnen kɔ a bɛ woyo ka taa bajiw ra donc ji nɔgɔ lo
ale ji kelen-kelen dɔ bɛna kɛ ka nanfɛnw sɔn a bɛna tila ka na tuguni an b'o san k'a dun donc a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana lase an ma. Wolo kosɔn kabini samiya da donna lon o lon tile mana bɔ kɛnɛya sira maaw bɛ lu ni lu ma hɛrɛ ka baro kɛ ni musow ye u ka janto wulada nɔgɔ kɔlɔlɔw ra. An bɛ bama kan ka sigida saniya ni sigida saniya n'o muso ti fanga sɔrɔ abada et puis n'an man ladilikan donna Biba Sanu tulo ra. parce que salo ale le mɔgɔ caman faga. Fanga dɔ ye mun fɔ a ye. O kumana pali den kan kɛnɛya sira kan soso nin ka ko kan u ko an ka yɔrɔ lalaga ka ɲamanw cɛ ka jinɔgɔ da kɛ an kana to ka yɔrɔ to a ka nɔgɔ a diyara an ye kosɛbɛ parce que bana n'a bɛ tiɲɛni kɛra kojugu a diyara an ye. Nka musow ka degun ka siya a Biba Sanu b'o fɔ an ye. Ɲamancɛla ninnu o tun to ka na ɲama ni cɛ o sisan o ti nana kalo la an yɛrɛ tun bɛ to k'o sara 200 sisan o ti nana tuguni donc ni ɲama nin yɛrɛ cayara ta an bɛ tila ka wari sara ka denmisɛnninw wele u bɛna cɛ. Burkina Faso ka kɛnɛya sira yiriwari n'o k'a ma Direction de la promotion de la santé et de l'hygiène o ye sariya dɔ suganti kabini san 2005 ko code de l'hygiène publique min b'a yira ko jinɔgɔ bɔn dagani tɛ an ka bɔlɔnfɛlaw la. Madi Kabo de bɛ ɲɛfɔli k'an ye. San 2024 a kalo 6 tɛmɛnen an ye bɔ min kɛ walasa ka se ka kɔlɔsili kɛ a bɛ bɔ 61 ale ye kɔlɔsili nin dɔrɔn ye sinon n'an ko an bɛna ladiri an bɔ ladiri ninnu jate ka fara a ka ca kojugu ne y'a bon i kunfɛ ni kɔlɔsili sera e ma i bɛ se ka wari sara sariya bɛ boli kɔ kan donc i bɛ wari sara ka ta 1000 ka taa bila fo 10,000. Kɛnɛyaso ka ladili laban ye min ye gaso kelen-kelen bɛɛ ka kɛ ni dali lɔni ye i ka lu kɔnɔna na min datugu no kosɛbɛ ka jinɔgɔw kunbɛn. Njai Sanu, Bobo Dulaso, VOA Bambara tɔgɔra. An bɛ taa sisan Keniyakaw fɛ yen nɔ restaurant dumuni feere yɔrɔ dɔ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko robow de bɛ dumuni di clients ma a yɔrɔ la. Majunga ka laselikanw don a mana bɛ bɔ an ye Mariam Traoré fɛ. Dumunikɛ waati sera Robo Café kɔnɔna la Kilele Siwa sigida la Nairobi jamana faaba kɔnɔ. Nin dumunidila in min ɲɔgɔn ma deli ka ye kelen don ka mɔgɔw dabali ban. Thank you, Nadia. John Kiruki ale ye Robo Café ɲɛmaa ye. You assign them duties in the morning like no. Aw bɛ baaraw kalifaw la sɔgɔma i b'a f'u ye u ka kan ka taa dumuni di tabali juman na u ka kan ka mun de kɛ misaliya la u ka baara a hakɛ tɛmɛlen don baara gansan kan u bɛ dɔnkili da maaw ka sanbɛ-sanbɛ hukumu kɔnɔ misaliya la i n'a fɔ sisan ni mɔgɔ dɔ ye weleli kɛ k'a ka sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn n'an k'o ma ko réservation wa fɛnɛ ni dɔ ka sanbɛ-sanbɛ anniversaire ka kan ka kɛ a bɛna ka na gâteau di aw ma ni cikan dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ se ka dɔnkili da aw ye aw ka sanbɛ-sanbɛ la min bɛ kɛ ka sɔrɔ dumuni tilala tɔw jɔlen don a kɔfɛ. Subahana mansin a labaarali dumuni feere hukumu kɔnɔ tɛ ko kura ye dumuni feere yɔrɔw bɛ yen minnu ka dumuni tilalaw ye Urubuw ye min dayɛlɛnna États-Unis, Chine ani fan wɛrɛw fɛ nka a taabolo ye ko kura de ye farafinna gun kan kabiri nin dumuni feere yɔrɔ in kɔni dayɛlɛnna Nairobi nin y'a kalo 2 ye Robo Café baarakɛlaw sɔnna a ma ko maaw kunbɛcogo taabolo ɲana u ka dumuni feere yɔrɔ kɔnɔ a robo ninnu kɛra client caman ka nisɔndiya fɛnw ye i n'a fɔ Burik Abetew ale min bɛ yan bi n'a ka denbaya ye ka na tilela dun. I was happy to show my kids this. Nisɔndiyara ka na nin dumuni feere yɔrɔ in yira n denw na min bɛ ka kɛ an fɛ yan farafinna yan awɔ a ɲana kosɛbɛ i b'a ye k'a taabolo nafa bonyana yiriwali fan fɛ a ɲana kojugu k'a ye cogo di Robow bɛna ka na dumuni sigi mɔgɔw kɔrɔ siɲɛ wɛrɛ ni ne bɛna dɔrɔn ka na Robow lajɛ u ka taa ni ka segiw la i b'a dɔn k'i ka dumuni yɛrɛ commandé nin ko in taabolo a siɲɛ fɔlɔ ka ɲi kosɛbɛ. But it's a very good first step. Jamana ɲɛmɔgɔw ka jateminɛliw kɔnɔ ko hôtellerie jatilen don ka kɛ sira kura kɛrɛnkɛrɛnnen ye baarakow fan fɛ Kenya jamana kɔnɔ o kama Robow sen donni nin baara in na yan jɔrɔna ka bon maaw yɔrɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ baarantanya min bɛna bin jamana kan min bɛna bɔ mɔgɔw bolo k'a di mansin ma o y'a to sɛgɛsɛgɛlikɛla jolenw i n'a fɔ Edi Ojwang ko nin ko ma yan ka kɛ jɔrɔnako ye
ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye kalanfa don lotoli baarako kun kan. I really don't think it can face. Ne hakili t'a la k'a fɔ ko nin bɛna se ka gɛlɛya la don ka ɲɛsin mɔgɔninfinw ka baarakow ma nka a bɛna yirali de kɛ ni u sen donni ye a baaraw la n'o ye ka subahana mansinw sen don a baara la i n'a fɔ min tun bɛ deli ka kɛ ka kɔrɔ wa an y'a kɛ de walasa ka se ka yiriwali don an ka baaraw la yakubayali hukumu kɔnɔ ani ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Worked together. Ojwang ye ladilikanw bila ka taa kɛnɛya kalansow ma k'u ka kalanbolo sigi min bɛ tali kɛ subahana mansinw sen donni na u ka kalansenw ani lotoli baara o hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni yɛlɛma ninnu yɛrɛ taabolo ye. If we keep training people the traditional way, n'an tora ka to ka kalanbolo kɛ maaw kun ka ɲɛsin an ka laadala sirakɔrɔw ma tuma min na a maa fanba kɛlen don k'u ɲɛsin yiriwali siraw taabolo ma ani ka fara subahana mansin technologie kan o min bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ o koɲɛ taabolo bɛna sɔn ka kɛ siranɲɛ ko ye u fɛ wa a bɛna gɛlɛya u ma u ka se k'u yɛrɛ sen don a baaraw la. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a sɛbɛntiya ko dumuni cakɛda so lateliyali fɔlɔ la ka daminɛ farafina gun kan wa u ka laɲiniw kan ka makɔnɔ ni u ka sen donni o lawarali ye i n'a fɔ robo olu ka dɔɔni hakilina ka taa dumuniko fan fɛ nin tun ye kɛnɛyakaw ka dumuni feereyɔrɔ robo cafe fasirili ye min lasera aw ma VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Sénatrontan Bunagun kan Farafinagun kan Coupe d'Afrique des Nations kan Maroc baflemoni duru éliminatoire tile fɔlɔ ni tile filanan ko kun kan Mali ni Mozambique ka ɲɔgɔndan bɛ bɔ ka da kan Mali sénatrontannaw bɛ welela cɛ kɔrɔbalenw kɔni u ka na u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na kunnafoniya don an ye min sɔrɔ Mali sénatrontan fédération ɲɔgɔnyaso yɔrɔ a sénatrontan ɲɔgɔndan bɛ 10 septembre kalo nata tile 6 san 2024 na Bamako stade du 26 mars la o kɛnɛ kan Mali bɛ Mozambique bisimila tile damadɔ o kɔfɛ Mali bɛ bisimila Eswatini fɛ o ye kan Maroc baflemoni duru éliminatoire tile filanan ye o kɔrɔ b'a yira ko Mali jalatigi Hamari Traoré ka ɲangi wulila ka bɔ yen Hamari Traoré tun ɲangina hakilina jiginna sénatrontan fédération ɲɛmayaso fɛ juin kalo tɛmɛnen tile 17 san 2024 na kɔ y'a yira ko Mali sénatrontan tagabolo man ɲi o de sen fɛ Hamari tɔɲɔgɔn caman tun y'a yira ko ni Hamari ka ɲangi ma wuli ka bɔ yen olu fana tɛ na u niyɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndan nataw la an bɛ se k'a fɔ bibi na furugufurugu min tun bɛ Mali sénatrontan fédération ɲɛmayaso ni sénatrontannaw ni ɲɔgɔn cɛ o banna ka fara o kan kunnafoniya nasira wɛrɛ fɛ nka halisa sénatrontan ko kun kan Mali forobatɔn cɛ kɔrɔbalenw ta n'an ko équipe nationale o degeli karamɔgɔ n'an ko sélectionneur national o mɔgɔ kura tali ko min tun fɔra sénatrontan fédération ɲɛmayaso fɛ sɔni degeli karamɔgɔ bɛna dɔn fédération ka sɛbɛnna uti kalo in tile 7 tɛmɛnen san 2024 na a tun y'a yira ko degeli karamɔgɔ kura bɛna ta hakilina jiginna cɛbɔ bi saba ni kelen de sera sénatrontan fédération jabala la n'u ka sɛbɛnw ye o cɛbɔ bi saba ni kelen na 6 sugandira o cɛbɔ 6 la 3 talen do fɔlɔ o 3 de la degeli karamɔgɔ bɛna ta VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Traoré kala seli don. Nin bɛna an ka bi ntɛnɛndon utukalo tile 26 san 2024 kunnafoniw kun cɛ ayiwa ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye nin de kɛra an ka kunnafoniw ye an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma bi ntɛnɛn in na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction